nasɔngɔ filɛ kɛmɛ fila don kɛ ka mɛ kɛmɛ fila la Zara o dun y'a kuma sugu jumɛn ye ne b'i ɲininka de n bɛna mun de kɛ kɛmɛ fila la i dun tɛ nin minɛ ne ka taa n ka si la Sare n'i y'a san joli ye depuis n'a ma den sɔrɔ fo den 3 i bɛ ka kɛmɛ fila di ko nasɔngɔ Tarawelelakaw filɛ nin olu ka du den kisɛ kelen mais 1000 de olu ka nasɔngɔ ye komi ne de bɛ ka kɛmɛ fila fila minɛ jɛ bolo ne bɛ to na tan hali n'a ye den 5 sɔrɔ i bɛna tila ka continuer o kɛmɛ fila ne bɛ mun même Musa ne tɛ se ka Zara e ta in tɔ tɛ dɔwɛrɛ dɛ e ta in tɔ ye ɲɛngoya ye wallahi fantan ye man ka yala faama nɔfɛ sinon i laban i bɛ kɛ hasidi ye dɛ ne tɛ hasidi ne bɛ ka tiɲɛni f'i ye e bɛ ka mun tiɲɛ fɔ ne ye faama ka nasɔngɔ ye 2000 ye e fantantɔ a t'i ku a t'i ɲɛ ko fɛn fana ka nasɔngɔ ka kɛ 2000 ye o tuma i bɛ fɛ n ka sonyɛni kɛ k'a d'i ma wa o ma minnu bɛ k'a sɔrɔ olu bɛ ka sonyɛni de kɛ yan taa olu ta ɲɔgɔnna kɛ Zara i t'i jɔ n ka kelen f'i yan n'i tɛ nin minɛ a to yen dɛ e ni ala ni kira cɛ surafana e bɛ surafana mun tobi yan an bɛɛ t'a dun ka fa wa don o don kini o ma hali a t'an da yɛlɛma dɔɔni don o don kini ne tɛ se k'o n'i y'a dɔn e bɛ fɛ de surafana ka kɛ diɲɛ don o don sɛ ye wa o se tɛ ne ye dɛ waritigi ka sɛ dun surafana la e fantantɔ k'e fana ka sɛ dun surafana la a bɛɛ ni ala cɛ ne y'a f'i ye Zara i ye fantan de n'i ma fara waritigi fɛ yala ma i bɛ kɛ hasidi ye bɛɛ lajɛlen bɛ yɛlɛ i la koyi n ka kɛ hasidi ye ne de ko ne tɛ se ka kɛmɛ fila minɛ ka taa tobili kɛ n'i bɛ dɔ fara ka dɔ fara n'i tɛ dɔ fara ka fɛnɛ yɛrɛ ne t'a minɛ wa nin de bɛ ne bolo dɛ nin de bɛ ne bolo e ye kɛmɛ fila sɔrɔ maa dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ nasɔngɔ ɲini dɔrɔmɛ 100 u t'a sɔrɔ e ye kɛmɛ fila sɔrɔ i tɛ ala fo k'a barikada n ko mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ tile ba delili de la walasa u ka se k'u ka nasɔngɔ sɔrɔ Zara i t'i miiri k'i ye fantanden Aujourd'hui i t'i miiri k'i fa ye fantan ye i ba ye fantan ye i k'i hakili to i fa n'i ba ka kow la i bɛ mun kɛ ni kuma mugu baden ye kɛ n'i tun ye taga dɔ ɲini ka fara nin kan san ma sɔn a fila rɔ ça fait k'an yɛrɛ kɛ wari ye Zara nin minɛ kun minɛ dɛ n'i bɛ nin minɛ i ka nin minɛ n'i tɛ nin minɛ Zara i k'a to yen e ta ye nɛgɛ tɛ ne la bilen n'i kɔni taara k'a to duguma i bɛ n'a sɔrɔ yan nɔ ne Zara tɛ maga nin na ala wallahi Zara wallahi faama ni fantan tɛ kelen ye faama ni fantan tɛ se ka kɛ kelen ye u tɛ se ka kɛ kelen ye nasɔngɔ di cogo la u tɛ se ka kɛ kelen ye dumuni tobi cogo la n'o y'a sɔrɔ i bɛ na taa nafɛn minnu san n'o ta bɔ ne y'a f'i ye n k'i kana laurier bulu kɛ n ka na na n ko n t'a fɛ kana gɔyɔ kɛ n ka na na Zara kana sogo kɛ n ka na na kini gansan tobi o bɛ ne bɔ ne sogo ma kɛ da la o bɛ dun cogo di fɛ se mun tɛ e i golo tɛ se yɔrɔ min ko f'i k'a sama ka se yan Zara a sama ka se Sare yɛrɛ i ka wari ta Salam alaikum waalaikum salam Dili Sare i ka kɛnɛ alhamdulillah kɔri baasi t'i la tabarikala karamɔgɔ Zara i ka kɛnɛ kɔri baasi tɛ yen karamɔgɔ baasi bɛ yen dɛ baasi bɛ yen kuma n'i ka muso ye Sare ayi kuma n'a ye dɛ ne tɛ manamana ko la Sare i tɛ sabali i ɲɛ t'a la a bɛ ka mun kɛ hey cɛ nɛnɛ bɛ ka bɔ muso nɛgɛ koyi n'i ma muso nɛgɛ i bɛ zaban ci dɛ karamɔgɔ bi Zena ta tɛ kulonkɛ la dɛ Zara filɛ Zara ye fitiri wale de wa Zara ye hasidi de bilahi Zara ye ɲango de karamɔgɔ fitiri wale kɔni kuma n'ala ye karamɔgɔ a fɔ Sare a kana n'an dɔgɔya ne si tɛmɛra dɔgɔyali ma dɛ denmisɛnninw bɛ na karamɔgɔ ne bɛna kuma kelen f'i ye o e ni ala ni kira cɛ e fantan tɛgɛ jɛni diɲɛ don o don e b'a la ka yala waritigi nɔfɛ n'i ma bɔ waritigi nɔfɛ i fantan dentɔ n'i ma kɛ hasidi ye i tɛ kɛ ɲango ye walima i tɛ kɛ nafigiden ye wa nka Sare ne bɛ fɛ k'e ɲininka e ka kuma caman bɛɛ kun ye mun ye ne de bɔra ka kɛmɛ fila di Zara ma sisan k'a k'o kɛ nasɔngɔ ye k'ale tɛ kɛmɛ fila minɛ nasɔngɔ la ko parce que a bɛ yala faama minnu nɔfɛ k'olu ka nasɔngɔ ye 2000 1000 e ni ala cɛ fantan ni faama ka nasɔngɔ bɛ se ka kɛ kelen ye wa o tɛ se ka kɛ kelen nka Sare fana k'i hakili sigi cɛ dugu jɛlen don cɛ se y'a faamu sisan dugu jɛlen don n ko de la ne ye kɛmɛ fila d'a ma i jɔ sa e bɛ ka ɲini min kɔ e ka bɔnbɛn de logoroba in i ka logoroba in bɛ dumuni min kɛ kɔrɛ b'o nasɔngɔ da cɛ o n'a ta bɛɛ nasɔngɔ ma dɔgɔ kɛmɛ fila ma dɔgɔ ko mɔgɔ si ka nasɔngɔ la Sare i hakili sigi n bɛ ka na kuma de ɲɛf'i ye n bɛ fɛ ka fɛn dɔ de f'i ye wari tɛ jamana kɔnɔ fɛn bɛɛ de prix yɛlɛlen don sisan i k'a jɔlen dɛ k'a fɔ jɔnni cɛmusow fana cɛmusow ni yɔrɔ bila dɔɔni sa jeli Sare n'i se kuma ye a b'a dafa o
ne ya bi ka fiye se ka dafa de ta kun karamɔgɔ muso ɲɛnɛma o muso ɲɛnɛma bilahi ni cɛ ye wari d'i ma ko nasɔngɔ a bɛɛ n'ala cɛ i kan k'a dafa o kuma bɛ baara de la wa hali n'a tɛ baara la a kan k'a dafa a b'a dafa cogo di e bɛ fɛ a k'a dafa cogo di a ka taa dafa haramu na wa haramu dun ka di ye wa ne m'o f'a ye an ko e b'a dɔn sara ni an bɛ tiɲɛ ɲɔgɔn ye nin manana ko la dɛ a filɛ ni hɔrɔnmuso n'a ye hɔrɔnmusow sɔrɔ a b'olu kɛ mananamɔgɔw de ye tiɲɛ tɛ wa karamɔgɔ dɛ o tɛ tiɲɛ ye wa ne n'i tɛ bɛn nin ko ni ayi an tɛ se ka bɛn nin ko la an bɔ dɔ fara nasɔngɔ kan ka dɔ fara n'a tɛ n bolo dun ni n'a t'i bolo bilahi i bɛ dɔ fara karamɔgɔ Zara ne ma fili yɛrɛ ma baasi tɛ n'a t'a bolo Zara i ka dumuni tobi i k'a bɛn n'i denninw ma i k'a bɔ a la n'a tɛ dɔ fara nasɔngɔ kan i ka dumuni tobi i k'a bɛn n'i denninw ma i k'a bɔ a la karamɔgɔ i nana ne bolo i nana ko dilan ne ko jeli Sara e bɛ bɔ sisan i bɛ taa i sigi bilahi i bɛ 200 di ko ka 200 dumuni k'i kun Sara e b'a dun fo k'a minɛ san n'a tɛ fa karamɔgɔ nka o bɛɛ n'a ta o i b'a dɔn ko kelen de kɛ bɛ ka ne tɔɔrɔ Zara ka ko la e ni ala ni kira cɛ n y'a f'a ye depuis bi tɛ n ko Zara n ko n tɛ fɛ i ka yala waritigi nɔfɛ n ko fantan teri tɛ waritigi ye n y'a ɲɛfɔ ye tuguni n ko Zara n tɛ fɛ i ni waritigi musow i n'u ka baro kɛ n k'a man di ye mais Sara ne bɛ fɛ k'e ɲininka Zara kolen jɛlen filɛ fini min na sa e de y'a san ne jatigiw de y'a da n y'a san ka d'a ma Zara ne jɔn ka fini la n yɛrɛ jɔn y'a d'e ma n yɛrɛ de n ka fini san e yɛrɛ de b'a san wa waritigi nɔfɛ yala tɛ wa Sara ne ma yala nɔfɛ a bɛ yala jɔn nɔfɛ sa karamɔgɔ dɛ n'i y'a ye ne bɛ ka n ta in fɔ k'a fɛsɛfɛsɛ dɛ a bɛ ka nin kɛ hasidi ɲango bɔn baasi tɛ jeli Sara n'i bɛ se dɔɔni fara nasɔngɔ kan bilahi n'i yɛrɛ ye sotarama pase yɛrɛ bɔ musow ka nasɔngɔ la bi walahi u ka nan sannenba ye jababulu Aujourd'hui aussi, c'est ko ɲuman ye mun ye wari wɛrɛ tɛ ne bolo dɛ 200 a ka bila tɛmɛ n'o ye sini ni ala ye nɔgɔya kɛ n bɛ dɔ fara nasɔngɔ kan baasi tɛ i ma fɔlɔ o baasi tɛ Zara 200 minɛ n'i bɛ tɛmɛ i y'a faamu wala i bɛ tɛmɛ n ka so fɛ K'a tɛmɛ n'i i ka so fɛ tɛmɛna n ka so fɛ Zara ni muso bɛ yen nɔ i b'a fɔ ni min m'i ka nan bɔ i b'o nanfɛnw minɛ a la ka na i ka tobili kɛ i y'a mɛn Zara n'i ta Sara fɛ maa si t'an balo yan maa si t'an balo i y'a yan faamu an bɛ balo n'an yɛrɛ ka mɔn ye i y'a mɛn dɛ Sara ne fɛ kolo ne fɛ mugu ne ma dɔn kolo ka di ne ma mugu ko fiye wa ni ne daji ser'i ma kana n'a jɔsi ne t'o la dɛ i bɛ ni ka dabali ɲugun ne la bannen de don i la i bɛ ka ɲugun ne la Sɛbɛ. Sara bɛ ɲugun i la k'e ni da nɔgɔlen in daji to a kan ne y'a kɛ ten n bɛ daji bɔ sama sera a kan walahi a sera i b'a karamɔgɔ wɛnsɛn de kama ne bɛna na wari minɛ ka taga tobili kɛ sinon Sara e ni ne tun b'a bɔ ɲɔgɔn na ni minɛ sa an ka taa an ka ciw la sa Sara e yɛrɛ ko ne nin tɛ kuma caman fɛ dɛ ne kɔni b'a f'a ye a ka a tɔgɔ a ka waritigi fɛ yala ne tɛ fɛ k'a ye waritigi fɛra to wari di sa ne yɛrɛ na mɛ bonne nouvelle dɔ de fɛ yen bi ala cɛ i ye nin sɔrɔ i i tɛ sere ala fana barika da i tɛgɛ jɛlen don kojugu karamɔgɔ a bɛ ɲa i ka bi ta kɛ kana naji dimi y'a mɛn taa karamɔgɔ a ka bi ta kɛ naji nin tɛ ka portefeuille wa karamɔgɔ dɔ sababuya la i tɛ fitiri waleya Sara dabila nɛnɛ bɛ ka bɔ sisan koyi ni an bɛ k'a bɛ kɛlɛ bi ta kɛ naji ye awɔ ni naji t'a kɛ fako ye n yɛrɛ bɛna tilela dun na karamɔgɔ ko dɔw bɛ yen kana n ka muso ninnu lajama k'u bila mɔgɔ Sare bilahi ne y'i bɔ sama woro furancɛ de kan ne ye ta in faamu koyi nka karamɔgɔ fo musow fana k'a dɔn k'a fɔ ko sugu man di san koyi mais ne yɛrɛ bɛ taa kulen jatigiw la an minnu ye jeli ye i bɛ taa kulen jatigi la jatigi b'a yir'i la k'a fɔ ko fɛn t'a bolo mais Sare dugu fana jɛlen don walahi ni muso taara nafɛn san na sisan nan kelen min bɛ yen min da ka di i b'a dɔn o ye min ye wa o ye manzini dɔ ma fɔ dɔrɔn de da sinon a tɔ bɛɛ prix yɛlɛlen don bon karamɔgɔ dɛ n ko jababule ye tan de san ne bɛ taa dili ka nan san koyi bilahi ni dili dimina tuma dɔrɔn ne bɛ taa nan san ayiwa basi tɛ sa jababule ye tan ye nkɔyɔ ye 25 ye sisan an bɛ ko kɛ cogo min ne kɔni y'a faamu ne yɛrɛ na kun bi ye ta ci dɔ kɔfɛ de walahi a ka ɲi sa n bɛna ci dɔ de fɛ e ye o mun ci buramadeni kɛ o denkɛ buramadeni denkɛ ko moto ninnu ta la kun tɛ wa n'a fɔra jeunes y'u ka moto ninnu ta dabila o bɛɛ la u b'a ta mun y'a sɔrɔ Arafati ta ɲɔgɔnna kɛ a fatura a kɔni ni mɛlɛkɛw bɛ kuma na a ma fatu kɔni nka a bɛ yan fɛ dɛ an b'a fɔ ala ka hinɛ la an bɛ taa fɔli la dɔgɔtɔrɔso la don Sare an bɛ taa lajɛ de basi tɛ an ka taa basi tɛ n bolo dɛ ayi Sare karama kɔni da gɛlɛya dɛ ka bɔ yan ka taa arayida la karamɔgɔ bɛ se i man ka dɛsɛ k'i ka jelikɛ taw la sa Sare n'a bɛ ne kun ne b'a kɛ sa ne ye ne ko n ka da a ka ɲi sa gɛlɛya karamɔgɔ bɛ se e ye jeli ye ne ye jeli ye barisa e ta tɛ sɔrɔ an ka taa n b'a ɲɛɲini sisan fɛ an ka taa n'i yɛrɛ kɛ maa ye ka ko maa ye